fait, Dieu merci. Eh tiens, voilà le beau jour, le jour de la fête. Bien scellé. À la philosophe, à la Jackson, voilà. Tu as limité la méthode qui t'aurait. Non, tu vas jouer les barreaux. C'est le plat. C'est le boisson de ma miou. Tu vas faire là. Flo mon gagné là. Donc ami il veut complet à la salle ta foyer. Non mais ne m'as fait comme ta famille là. Car ça on est blalé pour moi. Voilà, la main ni glace. Je ra imne. Je te dis à la. Eh ja ben la che. Eh ja wallahi. Al ne bata donner fini me donner là al ne bata au pointir. Mais elle fait ta bonne famille là. On fait un ah non, on a mis ça, on a. On fait un non mais pour les ta bonne famille là, on a dit là on peut préparer qu'à dima. Ah, grâce à drone à qui bila fait muso kele ma. Flo. Tiens, ametiens non dire. Non, tiens mon ami ça, on laisse ça. On laisse ça. On go ben. Oh, ouais, tu as voir bien pour l'heure. Ah, voilà, et non ça tombe bien. Baro si ça un poteau flène. Pour basé au, boyo basé au, tomate basé au, ne peut pas en faire là. Ça dit me finir non sans quoi. Fini, hein? Non, on fait un peu de vie. Ah, mais je t'ai quand même boire. Mais ma petite ça. Na dire ne mari. Ah, dire on ne fait même la tante. Alice. Ça va? Alima. Il sera gagné. Ah, c'est non mais c'est normal la gâche gagné. Il faut que anga sugoro ça. Amata male ba tu. Il je t'en fera. Ah, on parle de la série. Ah, ouais. Kana juro. Eh, ta juro le la ra. Kana juro la. Eh mais ni fini wono do ha. Bara yara ni mana. Ni fronto basé. Ni tomate basé ne kadi. Ni nyamagu basé ne kadi. Ni mangoro basé ne kadi. Eh, le urwa basé. Ni ne basé kan goy. Toro, no de kadi amo. Il a choisi toro. Le urwa basé avec. Mon kadi toro. Il a choisi toro Alice. Et puis boisson mon kadi wo boisson faut quoi. Allah boisson me commander aux États-Unis. Spécialement pour toi on va faire ça. Parce qu'elle le mérite. Ouais. Ne me trompe ça va ça va ouais nan ça va. Ayi kana no kuma point ça alima. Eh rebi kana na mgo ka sel boya la ça. Kana ni comparer ça. Kana na ni comparer. E ma fo durwa. Me tan san adima. Abana ne mo revi agoyo basé fruto basé tomate basé ali zimini ngolo basé ama pour le genre de faire alima ke basé sur là. Effectivement. On va faire ça. Non, mais. Ah non, on te base quoi, Bani, à Mikada Avota. Ah, ouais. Alice, je te dis, tu vas manquer de idées ici. Ouais. Amira, et ça, je te demande, tu dois des grands serfs, finalement. Voilà. Il faut se dire. Mais, voilà, si ça met sur le coin, il faut gagner sur le coin, il fait. Ah, ça met. Batigi yala, ça met. Karotigi yala, ça met. Voisintigi yala, ça met. Valimatigi yala. Eh, ça met. Batigi yala, karotigi yala, yenti yala, msoti yala. Ça n'y a rien que moi. Ango jego si. Ala rasil chamayi. Nsente jula. Jango baba. Mulete jula. Nse. Teple te parle le vidéo. N'est-ce pas? Et janga qui te regarde nare. Allez naga ni phrase ne ba. Ni do wakati do. Dile ne asamare ayo. Ata do wakati de masi. Aye fele kuma ngaso. Ne yara nunu mani neri. Yara nunu ne mani. Mais ali ka passer doni. C'est la Célia. Il a adressé Flo là. Ay Flo mai wala. Del juga wa. Il a sono yere parler. Yere de wala na selmo ko jani. Quoi film là. Après il me quoi. Era de ata. Non. Je te dis. Flo, war ça no din ba quoi. Ale ga da. Ko ibaro sna be se don dala. Na bi. Idore. Alma. Ni dali de ba wole ya. Alma. O fana mu kuma subi. So dali ma gole ga da ile ma ufe ya. Oh mais e ka mun e bola. Na femba. Jayete. Alima. E ma do e ta bo iyere kan ni fenia chokora ba flam de be boli ko o ka so kan ni dan. Dili. Anu be ko ire. Dili am sel la. Mo mun tira drama kelenga tan. Dili am sel la de. Alima ko do e fa ko gole ke tira ka do kan. E be ga ina feno reko. De 1 Iga lamini ibe titula lamini mun ko de. E yero na fa lamini. Ah mais otani foite. Yero na fa foite drone do sino otani foite. A chema ina e foi. Ni te fe itaka foi kana mo gore ta fa. Oh, sino e kana dongi leta ko mo gote diabe. Ko fembe kanu ni kan o dongi leta. Aka inflo ne ka. Na. Kura ndama. No ni pele ni. Ai ndin masane gere. Jage be. Flega warmne. Iga warmne. Iga sunu gere bela ne ikulo mena. Ai ya ka. Bara fa de deni. Ai ka de deni na plan. Kana ko ngo de ni ka ngo de ne me yali na sa sa. Ai ka ma
ale b'a bɛna sigi ka mɛn yan nɔ il faut que ninnu fila ka ɲɔgɔn faamu de sinon a ma ɲi. an tɛna ɲɔgɔn faamu ni nana nin ye kuma min fɔ ne ma yan nɔ k'aw bɛn yan ko daminɛ de don ɲɔgɔn faamu de don sisan ɲɔgɔn faamu i b'a dɔn ni kɔngɔ laban bɛ diya a tɛ bɔ fara ayisa dilala ɲɔgɔn lamɛn sa cɛ ale bɛ sigi la an ka ɲɔgɔn lamɛn sa a ye n dabila sa i jɔ ale b'a ye ɲɔgɔn la an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn lamɛn. yɔrɔ wari de b'a bolo n'i m'a bana k'a d'aw ma yɔrɔ wari b'a bolo aw filɛ fɛ aw fɛ Patroni. Ah, same. Same. Fatigiyala. Korotigiyala. Dentigiyala. Mogetigiyala. Mamzotigiyala. San ɲɔgɔn kɛmɛ. An ka jɛn o seli. Ala ka hinɛ taabagaw la. Ala ka yafa ko ma. Ala ka n ka seliw caya. An sen tɛ juru la, an bolo tɛ juru la. Ala ka tiɲɛ ɲɛnama nɔgɔya. Ala ka dugawu bɛɛ la. Amin. Cɛmɔgɔ an ka ci kɛra. Patroni. A ci ma se ka anabɔ dɛ. I bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan? Wallahi ci ma se ka anabɔ. Ko b'a kɛ n'a furubaden. A ye mɔgɔ ka ci bɛɛ cɛ wallahi. Ayi kana ngalon ta. An yɛrɛ wallahi an ye crise ninnu yɛrɛ an ye crise ninnu ka ban dɛ. Ko b'a kɛ an ka ko ci. Wallahi cɛmɔgɔ de tun y'a ɲuman ko cɛmɔgɔ n'a sensuruni den. Ko b'a kɛ. Vraiment ye aw bɛ taa de ya? Cɛmɔgɔ n y'a fɔ a ye n kana n'a y'a kɛ cogo min a kana kɛ ten. Non mɔgɔ tɛ se k'a ka ko foyi kalifa aw la ka ɲɛ Ayisa o tɛ sa patron wallahi an kun y'a ta koyi wallahi an kun y'a ta a ye kubakɛ de dɔn ko kubakɛ n'a furubaden ko k'ale jigin kubakɛ girinna ka ne tɔgɔ fɔ. O kɛlen ye tiɲɛ yɛrɛ cɛmɔgɔ kun y'a ta k'a n'a sensuruni den de o de la y'a jigin. Cɛ a ye n ka plan bɛɛ de tiɲɛ. A plan o ye jumɛn? A ye n ka baarakɛta bɛɛ tiɲɛ n ye mun ko daminɛ tɔ y'aw fɛ. Cɛmɔgɔ n y'a f'i ye. Donc aw fila bɛɛ de lagalakatɔ ye tantɔ wa? Cɛmɔgɔ de lagalakatɔ. Patron o tɛ sa ne yɛrɛ kun tɛ fɛ ka kuma in fɔ ye bi ka d'a kan an bɛ selidonya dilan i ma ye ne ma sɔn ka t'i ka so wa an ko k'an bɛna n'an y'i ye dɔrɔn an bɛ same de kɛ bi fɔlɔ. O ye mun same ko daminɛ tɔ y'an da la? Sisan i bɛ same wari d'anw ma. Mun same wari? Dɔwɛrɛ an b'a ko kɛ. Mun same wari? Dɛrɛmɛ kelen t'a d'aw ma. Patron ni seli la mɔgɔ man ka kɛlɛ sa. Dɛrɛmɛ kelen wo sɔgɔlen t'a bɔ ka di e ni cɛmɔgɔ fila ma bi parce que a ye ne ka ko bɛɛ de tiɲɛ sisan. N jigi dalen bɛ fɛn kan ko n bɛna fɛn sɔrɔ aw bolo sisan. Patron ni same ka jugu saralibɛla ma dɛ. I mɛ cɛmɔgɔ ni tigɛra o la. Ayi i tigɛra cɛmɔgɔ de la. Donc a kelen na ka nin minɛ ka di ne ma. Kubakɛ de don walayi kubakɛ de ye ne ka. O bɛ se ka aw dɔn tɔgɔ di? O b'aw dɔn tɔgɔ di? Ko kubakɛ de don k'a ka dɔ b'a furu la n k'a ma de k'a furubaden walayi. Ko cɛmɔgɔ de ka surun o de la a ye cɛmɔgɔ dɔn. A ko cɛmɔgɔ k'e ni sensuruni den. I t'i bɔ da la. Ala i tɛ fɛ k'a faamu sa. Cɛmɔgɔ n'a sensuruni den a bɛ den minɛ tɔgɔ de o bɛ tila aw la. Wallahi n y'a fɔ a ye. Nin b'aw kɛ ɲɛ. Cɛmɔgɔ y'a cɛ cogo min ne ko cɛmɔgɔ ma n k'a tɛ cɛ ten. N ko cɛmɔgɔ k'a to k'a cɛ cɛmɔgɔ ma sɔn. Kubakɛ i ni tɔgɔ b'a la y'a ma. A bɛ bɔ da la aw fila dɛrɛmɛ kelen yɛrɛ n'aw sera an fɛ yen ko seli ma fo n'aw sera an fɛ yen a hakili tɛ fɛn fɛn la a bɛ bɔ a la. An kun bɛ fɛ ka taa tilefana den de sa patroni. Patroni. Tilefana patroni. Ala a fɔ an tɛ saga sogo sɔrɔ bi. Billahi an bɛ ka ko ja i la de a bɛɛ ni san pɛrɛ cɛ an bɛ ka ko ja i la de walayi kana n'a y'i diya kana foyi an sera e bɛ billahi Christ ni y'a ci Christ ni y'a ci ɲɛnama e bɛ dɛsɛ muso ɲɔgɔn na e b'an bila ko e ka dɛsɛ ka t'o kɛlɛ k'an ka t'o kɛlɛ an b'o kuma fɔ kɛ n'a y'i diya i kana di o ye ka fugariya de non billahi o y'a ka fugariya de ne ye fugari o y'a nɔ yan hali sini an t'a minɛ wa ni ne yɛrɛ tɛ an tɛ don na mɔgɔ si ye koyi o ye t'an bila les escrocs la les escrocs ma n ko a bɛ fɔ ne ma ko les escrocs ma k'an bila bandiya la les escrocs ma e b'an bila les escrocs ma na ko e tɛ n'a y'i diya ka ne ka wari cɛmɔgɔ i filila dɛ autorisation votre convocation a bɛ fɔ i bɛ taa bila datuguli ko la an m'o kɛ i bɛ tila ka n'i jɔ k'i tɛ wari di kana di an ka taa sa an bɛ ko sugu ye a ka ɲi sa ayi non nin bɛ mɔgɔ dusu cɛ cɛ i fana n'a y'i diya i kana di an tɛ taa bɔ mɛ dimi dɛ i fana filɛ i tɛ sɔn sabali ma mɛ dimi dɛ. Merci. Bon ça, a ye lamɛn. Ne bolo c'est-à-dire vraiment
Sad amula mai makaya. Alima ko laba me dia. Ijo la me savara ni ko laba me dia. Adam da be gela ta. E flow. Parce que ijo sa. Ala do bonyo wante fika yengela. La Aisa. Aisa mi abla la do sa. Ijo sa. Ai wa ya ba do ko yo fa. Nyonga ni tabani. Asini je ko alma. Ijo alma. If sama no tene ko e Allah. Afaina. O fa me. Yaro. Flow kuma bani. Allah munne mande. Iba ko dakuru nyakele. Munne mande dili. Aba ko dakuru nyakele pour nga ben sila. Mun manda anyi ni ka folo mun manda ka folo. Ma le do ka be yani. Akaisa. Ni ma le do. Allah ke so jabi de. Ala ka do ya. Ala ka ba ni ma le be nyoya sia. To ma le mandi. Ai se de be to ko gerebu. Ma le ko jabi de. Gerebu la lewa. Ya gerebu ya ga da ko wa ti da. E ma wo wa ti. Gerebu ya. Wa gerebu ya. No, munne mande. O sira mama. Ma ko se wa di ma ko te gerebu ya. Ana u be ko so kala ba. Ai se de be plan di al si ba. Fla da ma gerebu la da. Ada ma gerebu. Abe da mo ne. Munne mande. E ma na baragere na ba ko. Ah, ni na baragere na wa jani. Ni na kungo. Iyo dele baragere ni nyaja. Awo, ambe fala baragere ni ala de. Ana baragere na ko na da ko no te chofo ye fi. Na ko wali da. E na fura sele da ifi ni ali. Ute shafa o. Esa be shafa ele do. Esa be shafa ele do. Loro tiri yene de. Esa be shafa ele do. Fara wa ne ma fe mu. Esa se va fin sa. Isa kele fora, mais son forma fore. Ite bangoro. Ai bangoro. Sisan, e ka ta. Asa ay mbabu. E bara ba na tigala Ne tiri. E bara be ni kamele ngoro. E ka na fa. E ba da wa ya. Mais il faut que nous fasse des na fulu. Mais tu as droit. E mara ni jo aba Ni jo aba. E flow. Ate ba bara ta kana. Sa, warinda mai. Warinda. Dile sisa. ama wati di mo ma ni mo nyo fa mu. Ami nyo fa mu. Afa ya nyo. Tiri be na pousse mu. Ba ko tele na ko ibo fa ina. Ina jala de. Ah jala juna nga boya. Oh, listen mo na mi fara. Ah, ibe sere de la. Jo sa, je kama. Ma ye mu fiena. Ne mu fiena. Oui. Ya fa. Alba nyina sema bo da ba ya ke sa. Sisa. Aya alba bo ya bo da ba ya ke sa. He mo dia. Ali ana. Sisa. Ile ke ba flari. Abade. Ne bi ya. Wala. Live besoro. Ikuna jaro. Ala mi do ko le kerebu. Aba sun kere bala ndeya. E re ka fini fulo sele ne e da bai. Ha fulo be fen kila tele jugo abi ta ka fini ma do. Ki ko e beta ni fulo sele ta go do ila almanya. Ko dinna. Ya fa. Ni bi mu te sele abi ne kuti ya fa mo. Bai. Seli ba sokoma anga nyongo fo. Salama. E fene tay mu mana ku. E tay mu mana. Me ere gunjole. E warda ma be. Ayi me e gunjole. E be se ani pousse kana la. Chekana ni situation. Ayi kana ni situation ko. Iwaro shin ne ga gela. Ayi kana ni situation. E ma ni diliti. Iwaro ne te somso bo ma ara to bi ne bla yoro. O de la ne ku fi ga corriger. Ne ba corriger to ko ne be ngonte somso bo ma ya fo ko ge be so ne go. Ayi waru ne ga bombaro ni abani. Me iwa eski ba do ha. C'est une solution no maso ntuna nyo fam de don la ndambora so na so. Alima ko ntina ate bo ko de. Debi sisa ango fo nyonga de. Na ate bo ibe kuma fe fere de. Ne te kuma fe wa te. Ni yani dile ni karamogo taw damna. Karamogo ko nte ma me se na fanga wallahi. Dile ta parce que iba no muso bo de mandi. Debi ne fitin ne te so muso bo ma. Sino ha dile. Me douala. Ala ameta jimene sansa. Amata sisa alima. Ibe fenge ame so ko nyana bo. Afa e wa aga tasuma ni fe o be la be wa. Salam alaikum. Wa alaikum salam. J'espère que Billy so. La mi. Dili a foni ya lega ni ambo. Foni ya le na ambo. Ube. Ah, na ambo te. Na ambo to la ni. Ah. Ah, ta ba. Jonero. Billy neredo. Ne re fumu mo ene ma ko ni. Dili. Ne wo la mi ni wo. Dili. E be mu ne ko ni no fe de. Ibe mu ne ko no fe. Ne be ga jaire ko. Ite ne ga jan ko re. Ikulo me na kan na kibina so da sel do ba na kuma tama ne gete na le tita ka bon adala. Dili, ake pour me chéji ta la. Lami. Dili, au moins si Abra Messi ta mi ga fina anga gigan tuin. Allah yere de kaman tuin. Mu ngere bi na mu foni. Dili, au moins si chéji ta di si anga la. Na ma nyongo la me am nyongo fam to. E ki telia bay. Itelia. Dili mu ne kera. Mu ngera.
mais maintenant on nisɔndiyalen ko n bɛna bɔ i la fana i bɛ bɔ ka kɛ mankan ni fɛnw ye fan bɛɛ fɛ ani digi mun bɛ e t'a kalama non ne t'a e t'a kalama e ma muso furu wa e bolo ko ne tɛ ka ko kalama i bɛ ne nɛgɛ nɛgɛ ka ne sigi yan nɔ sa k'a fɔ k'i bɛna ne furu sa manamana kumaw la ka sɔrɔ ka taga muso furu o tɛ yan i b'a dɔn Lamini e ye ne sɔrɔ e bɛna mun de fɔ ne ye sisan sa i b'a dɔn ha kana k'i bɛna ne sigi yan ne dusu kasi ni kuma t'i da dɔrɔn a fɔ ne ne ka dusu kɔnɔ mais jɔn de fana nana o kuma f'i ɲɛna ko bɛ dogo bi yan e m'a kɛ yan c'est très simple ayi sa a ma kɛ yan n bɛ k'i ɲininka o la a ma kɛ yan c'est très simple a ma se k'a fɔ ne a bɛɛ ɲɛfɔlen ninnu ye a ma se k'a fɔ ne ye o i ma taa muso de furu wa ne yɛrɛ la ye sa mun yɛrɛ bɛ ne dili la sa mais ne y'i lamɛn au moins n fana lamɛn n tulo b'i la sa e ka kumaba ye mais e yɛrɛ kɔni b'a kalama ne yɛrɛ kun tɛ yan ne kun taara mission na tout dernièrement ne nana ka bɔ mission na ne nana sɔrɔ famille la e b'a dɔn an ka famille ye famille sugu min an ka cɛkɔrɔbaw u tɛ sɔn abada denkɛ ka muso fɔlɔ ta u yɛrɛ olu yɛrɛ de bɛ muso fɔlɔ ɲini ka d'i ma ne b'a dɔn i bɛ n'o de fɔ ne ɲɛna le reste o bɛɛ y'i yɛrɛ ka ko de a caman i to sa a caman kumakan nin parents bɛ muso ta ka diyan ne ka sɔrɔ u yɛrɛ ka muso ɲininen don o tuma a furu nafolo bɛ ka bɔ e parents de kun e de bɛ ka na furu nafolo bɔ i t'i siko fɛn jari ye e tɛ ko faamuya ne tɛ fɛ k'a faamuya yɛrɛ Lamini mais e kɔni kun b'a kalama ne tɛ yan ne tɛ se ka n to cogo si la mission na ko n bɛ nin ko kɛ ne nana sɔrɔ nin ko bɛɛ labɛnna k'a ban a dɔ man di e ya fɛn min yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ yɛrɛ olu dɔrɔn de bɔ kumakan bɛ e ni muso dɔ cɛ yan e tɛ se k'o fɔ Dili e b'a dɔn e ka di ne ye cogo min ne man di ye kana n'o fɔ ne ye dɛ ne tɛ sɔn ka taa muso wɛrɛ furu n yɛrɛ ma tɛ ka sɔrɔ ko dɔ tɛ ne ye Lamini ne yɛrɛ bɛ n kelen na bi grâce à toi e de kama ne bɛ n kelen na bi ne ye bɛɛ lajɛlen kanu kɛ e Lamini seli dɔ in na n'a fɔra couple bɛ bɔ ka taga yɔrɔw la ka tugu u diya yɔrɔw la filɛ ne parilen sigilen filɛ taa yɔrɔ yɛrɛ tɛ ne na i b'a dɔn e ye ne faga bi sa Dili han e yɛrɛ kɔni b'a kalama nin wagati ne tun kan ka taa ne présenter i somɔgɔw la de an ka taga seli kɛ aw fɛ yen nɔ mais e ma ne sara foyi la fo ni Lamini yɔrɔ han ni kuma t'i da quoi fɔ ne ka wuli quoi non Dili lamɛn fɔlɔ ni kuma t'i da fɔ ne bɛna don ba ye e ka ne lamɛn an ka ɲɔgɔn fɛ ayi e bɛna kuma jumɛn de fɔ ne tugun Dili e kɔni b'a kalama a ka di ne ye i ne ka taa i diya yɔrɔw la an ka taa n bɛ t'i yira n somɔgɔw la mais i b'a dɔn tout le temps an bɛ mission na sisan ne bɛ bɔ yan n bɛ taa mission de la i tilala se ka fɛɛrɛ kuma wɛrɛ t'i da Dili ne bɛ don Dili n'i tilala i bɛ chaise ninnu fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ mɔgɔ mun yirali la i b'u yelen dɔn yɛ m'u dɔn bien ɲaw tɛmɛ yɔrɔ de o tuma na i ɲɛ yɛlɛ ka ɲa i k'u lajɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔ mun de mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ dɛ n'an y'u jɛn o t'an jɛn an nana Bamakɔ a kama de non an cɛw noté a kɛra i n'a fɔ k'a kɛra yɛrɛ ma choix donc i bila kɔnɔ dɔrɔn yɛ ça tombe bien an ka cɛ a bɔlen n'olu fɛ de ouais olu le nɔ a bɔlen n'olu fɛ dɛ ok problème foyi tɛ yen an t'o kama kɛ an gale wo kɔnɔ an gale an ka bi yan dɔrɔn Qu'est-ce qu'il y a un pressentiment de revenir là? Pressentiment tu on dirait que i b'a dɔn ne bolo yɔrɔ position ma hali an ka yan bila est ce que ne kun ɲɛ bɛ dɔ la yan nɔ cɛ u bɔlen tɛ mɔgɔ sɛbɛ fɛ quoi cɛ filo foyi se e bɛ jɔrɔ mun na o ta ne ma kuma f'i ye wa n ko denkɛ ni kunkolo ye filenkolon de n'a cira yɔrɔ da ye ne y'a ci yɔrɔ i bɛ siran mun na an sera dɔrɔn ne cari ayi foyi tɛ foyi kɛ den ci ma la an ka taa ba ye an ka taa ne bɛ fɛ an ka yan de bila Dili ye sɔnna ka don ka ne sigilen to yan salam alaikum. Waalaikum salam Lamini ga kene kor baasi tɛ amba ini sankura ala ka san wɛrɛ yira n na ala k'an sɔn ala k'an sɔnbaga kɛ ala ye i samɛ batigi ala kɔrɔtigi ala dentigi ala san ɲɔgɔn kɛmɛ an ka jɛ k'o seli la san wɛrɛ kɔta ala k'o yira n na ala k'an sɔn ala k'an sɔnbaga kɛ ala ye amba amina yarabi amina yarabi amba ni bɔ dɛ n bɔra misiri la e kɔni b'a dɔn ni misiri jiginna wa an bɛ maaw de fo sa maaw de bɛ n'an fo karamɔgɔ ɲɛ t'u la san taara an ka dugu la walayi a bɛ kɛ cogo di basi kɔni tɛ yen basi tɛ a kun kɛra faama ye dɔɔni dɛ a kɛra di
karamɔgɔ ne yɛrɛ mago kun b'e la ne la a ka di kɔni baasi tɛ e komi yan ko in y'an sigida in mɔgɔw bɛɛ mago bɛ jɔ ne la a fɔ ne de bɛ maaw ka kow ɲɛnabɔ yan a mana kɛ mɔgɔ ɲɛ ko o ko ye a kuma n b'i lamɛn dili ka ko de don karamɔgɔ jan dili dili wa ka di ne karamɔgɔ i ka kuma dili fɛ quoi ka kuma fɛ parce que n nana sisan ka bɔ mission na n nana sɔrɔ dili énervelen don a énervelen bɛ mun na a diminen don ko a y'a mɛn ko ne ye muso bɔ ayi muso furu kɔni tɛ cɛ jogojugu ye sa ala yɛrɛ ko cɛ ka muso furu fo 4 de muso furu tɛ cɛ jogojugu ye o tiɲɛ o kɔni kun t'ale dimi kun ye o kuma ale tɛ fɛ sinamuso ka fara a kan mais karamɔgɔ ko n'a kɛcogo don ko n'a kɛcogoya don o fana ye tiɲɛ du kɔnɔ a bɛɛ b'a kalama ne dili cɛ bɛ cogo min o ye tiɲɛ walayi aw ka tin ka bon aw ka tin ka bon tubabu t'a fɔ de ko kubulu aw ka kulu ka ɲi yɛrɛ de mais karamɔgɔ ne tɛna tugu cogo si la tin kama ko n bɛ ko dɔ ta ka dili sɛgɛrɛ mun b'a tɔɔrɔ a ma nɔgɔn tubabu yɛrɛ ko ten ko hinɛ bɛ sogo la n bɔra mission na o don na n kɔrɔ awɔ n nana sɔrɔ mansaw ye muso dɔ maminɛ o tɛ maa semako ye o tɛ maa si semako ye koyi n ko dɔw yɛrɛ ka du kɔnɔna na u fa de bɛ muso fɔlɔ d'u ma voilà an yɛrɛ ka du bɛ ten bon ne nana sɔrɔ ne ta kɛra ten fɛn ma kɛ fɔlɔ woro tila dɔrɔn o kɔni foyi ma u ye o kuma ta ka n'o fɔ dili ye ko ne ka kɔɲɔ kɛra ko ne muso kura furu ayi nasugu de ka ca san koyi bon dili énervelen don ayi nin tɛ Lamini nin t'i jɔrɔ kun ye ne bɛ nin ɲɛnabɔ ayi nin fana nin ye keleya de ye ça c'est des jalousies koyi ni muso tɛ keleya la dɔrɔn a t'i fɛ c'est des jalousies a bɛ bɛn a la ninnu wagati ninnu b'a la koyi ayi kana jɔrɔ nin na n bɛ tila ka kuma fɛ ni seli in yɛrɛ kama n bɛ kuma a bɛ yafa dili ye maa min ye a tɛ ban n ka kuma ma fiyewu awɔ n'i sera ka kuma fɛ o bɛ diya n ye kojugu baasi tɛ n'Ala sɔnna karamɔgɔ komi n yɛrɛ n kan ka taa mission na voilà ayi a kɔni a bɛ mission na a bɛ kɛ cogo di donc n bɛ se cogo di lakanabaaw tɛ de a ni ce aw ka baara la anba baasi tɛ n y'a faamu bon n bɛ siran ɲɛ baasi tɛ Lamini dimi yɛrɛ man ɲi e la dimi man ɲi e la marifatigi man ka dimi o b'i to nin na i bɛ dimi sisan i bɛ maa dɔ i b'a kɛ sɛ i b'a tire k'a faga fu an bɛ yɔrɔ jumɛn mun de kɛra an ye mun de kɛ aw b'a minɛ mun aw daminɛ an ye mun de kɛ an y'an bila an bɛ wari d'a ma aw bɛ mun de fɛ a bɛ mun de fɛ joli an ka baara kɛ ka ban a bɛ mun de fɛ mɔgɔ tɛ yan a y'aw ka prix fɔ dɔrɔn an bɛ 500 d'aw a y'aw ka prix fɔ dɔrɔn aw ka mun kɛ aw ka mun kɛ aw ka mun kɛ Batara di boya, wata kana siu na. Karamogo do. Dili isi. Nyabe yenga na de. Bele ude. Noko muna wi like. Ndio kila tuka kule. Wallahi. Isa sa. Ani sankura. Ima follow law. Bele ude ami. Ani sankura. Amba isa Batigala. Korotigala. Dentigala. Sanya konkeme. Anga jago seli. Sara kota. Ogi sore chefi. Amina. Asune imene wallahi imene ankuju. Amba ika ya fama de. Ika fuli ga temo woro. Ya fama mi. Yoro efle ende tinya kumala ndila. Aye suro ya mansura mbisini. Ya mumie sira. Sabite kele duisa. Mungera de ima kila fuli la polo ebe kila mo de ke toro ya ne ya. Ya fama sa. Ika ya fama. Ni toro wallahi dili ni sing.
ni singi ya fama yɛrɛ de ni se ba bonya kama ka ya fama wala ne ya falen ni ma yɛrɛ hinɛ ne ya falen ba de ma wallahi ne fana ya fara ala ka sankura yira ala k'i changer ala ka sankura yira ala ka sankura yira ala k'i changer alisa ala k'i changer ala k'i bonna sa wɛrɛ ɲina kɔ o b'a sɔrɔ i fɛnɛ kelen don ka muso furu ka denba sɔrɔ ami ka bɔ cɛgɛna la tan wallahi ala ko nɔgɔya enne koyi ala ko nɔgɔya enne sina i fana ni tɛmɛna nin kɛ i bɛ kɛ holala ye dɛ Dili ni tɛmɛna nin kan dɔrɔn i bɛ kɛ holala ye karamɔgɔ e bɛ se ka ne ta o jɔn wata ne m'a fɛ n ko a bɛ ne ni dusɛnw de cɛ Dili ye kɔni jida ilala madara suru jɔn bɛ tɔ yɛrɛ ma ka wata furu n yɛrɛ nana e ka mɔgɔ jɔn bɛ don ka bɔ yan mun bɛ ne bɔ jɔn bɛ don yan a ka haramu fo n'a kɛra patron ye wari dɔɔni b'o kun de koyi e patron n'a ji dɔn jɔn patron ni kɔnna ka don baara la hali n'i ye nin b'a dɔn ko nin ye sakɔrɔ ye jɔn ye sakɔrɔ ye nin ye cɛ nin bɔra furu dama de b'a dɔn n'a jida ilala madara suru la Dili a y'o fana fɛ yan a ma fɛ yan patron n'a fɛ k'a ye a ma fɛ e fɛnɛ yan patron m'o fɔ ne ye i bɛ sɔrɔ la ye furu kɛ yan i bɛ sɔrɔ la ye furu kɛ Dili tiɲɛ fɔ n ye sa i bɛ min kalama ka ko la ne fɛnɛ b'o kalama dɛ a y'a fɛ k'a ye furu kɛ wa ne wele kun yɛrɛ jumɛn sa isa ne ko patron y'a a la taa patron yɛrɛ ɲininka o la sa ne wele kun ye jumɛn baasi tɛ i komi ne nana ɲɛdaga finman dɔ sɔrɔ yan i ka cɛ sa Lamini kɛ kana fɔ n ka cɛ sa ne Lamini kɛ n ka cɛ ye Lamini tɛ maa ɲɛnɛma ye yɛrɛ wallahi Dili belebelew den i yɛrɛ ɲuman ɲɛdaga finman yɛrɛ ne yɛrɛ ko ne ma nimisa ko la ka Lamini kan bɔ wallahi Lamini yɛrɛ tɛ ne mérité yɛrɛ wallahi Lamini t'i mérité Lamini tɛ ne mérité wallahi Dili Lamini t'i mérité wallahi ne bɛ nimisa i b'a dɔn karamɔgɔ tun bɛ ne ladi ko ne ka bɔ nin cɛ ne don nin fɛ ye koyi maakɔrɔba kuma Dili ne y'a fɛ ye ko Lamini tɛ maa ɲɛnɛma ye ne nana sɔrɔ a bɛ f'a bɛ ɲinɛ kasi cɛbakɔrɔ donc e bɛ kasi e tɛ tilen ka kasi la sɔrɔ tiɲɛ tɛ cɛbakɔrɔ mana kasi nɔfɛ a wuli ka b'a kɛrɛfɛ dɛ lajida ilala Dili mai koyi Allah yɛlɛ ko tɛ ban kamalen ngoro bɛ kasi a ɲɛjini la i nɔfɛ han a bɛ wuli ka b'i kɛrɛfɛ dɔrɔn a b'a fɔ n'a fɔra i b'a dɔn Lamini ye tentigi ye mais min fɛ yen rebelle 5 tɛ Lamini lajɔ a ka haramu rebelle 5 t'a lajɔ nka e kelen ni Lamini de bɛ ka kasi ba wɛrɛ ka sɔrɔ a kɛra muso lajida ja Dili mai non sɔnni ye ne bɛ cɛ dɔn koyi ne ko i bɛ mori jumɛn de fɛ yen ne ni cɛw de tɛ ɲɔgɔn kan yan kuma e y'a k'a kɔnɔ n ko ne ni cɛ ganaw de bɛ ɲɔgɔn kan yan ne ni cɛ aw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn kan ko ne ka kuma e fɛ n ko n y'a mɛn e bɛ kuma e fɛ wa ne yɛrɛ b'a dɔn ale ye min kɛ ko ɲɛnama tɛ min da don a da la wa a tora a sɔrɔ e la ko b'a fɔ tɔgɔ di ko bɛn ni na tɛ nalen o tɛ ye mais Dili tiɲɛ fɔ yan sa e ko ko Sali ye furu kɛ wa ne ka Sali ɲininka o la sa ne bɛ kulonkɛ ni fɛ sa ne b'o dɔn ko ne bɛ Sali dɔn ko ne bɛ ka kɛ kulonkɛ ni mais n'a ko ye furu kelen kɛ ko ne tɛ Sali la o kun t'a kɛlen o la parce que ko in tɛ la ni bɛ mɔgɔ de kɔni donna furu la n jɔrɔ de la nka Dili i ɲɛ bɛ i bɛ ka min kɛ Lamini na ma ye dɛ wallahi ma ayi Lamini filɛ c'est à dire ni cɛ ko k'a b'i fɛ kaban c'est à dire ni e yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min b'i fɛ kɔnɔsɔgɔ dɔ bɛ kan'o k'a sisan Lamini ye mun kɛ nin na e tɛ kuma Lamini place la k'e bɛ tila ka na k'i bɛ ne Dili tentigi dɔ sa marifa de bɛ nin bolo i b'i to nin na sa nin bɛ dɔ den ye a b'a kɛ sɛ ye a b'a tire o bannen o y'a n'o kungo de o baasi tɛ Dili ko jala dɔɔni sa c'est à dire tentigi man ka dimi ni tentigi kan ka dimi rebelle de kɔrɔ a man ka dimi civil kɔrɔ n'a dimina civil kɔrɔ dɔrɔn a bɛ tiɲɛni kɛ e b'a dɔn n'a nana mobili de la wa i b'i to nin na sa nin bɛ fɛn jɛni ka taa don dɔ la fu o y'a sugu ma taa lahara de o baasi tɛ an bɛ seli la i ko k'a fɔ i yafara sa n tɛ yafa n tɛ yafa wa ni ma dabɔ n tɛ yafa e fɛnɛ ma ne ma wala n tɛ yafa Dili e b'a dɔn pere Lamini ne de bɛ ɲɔgɔn fɛ du in kɔnɔ yan Lamini kelen kan k'e tun bɛ Lamini gɛn ka bɔ i ka du kɔnɔ Dili a y'i ka wata a fana y'i ka wata kana sari yiri la koyi i yɛrɛ wata bi wata Jean wata e wata de e tɛ furu koyi Alahu akbar ne ta a daga dina na koyi e ni daba e bɛ ne ta yan Jean mon tɛ mademoiselle 40 ans cɛ ko tɛ ne la koyi Lamini kun ka di ne sinon cɛ ko tɛ ne e yɛrɛ b'a dɔn cɛ ko tɛ ne cɛ ko tɛ Jean na ɲɛdaga finman bilen a ɲɛda bɛ ko galadaga kanu t'o dɔn koyi sinon wallahi ne tun na nin fɔ a mɛnɛ koyi wallahi o tɛ ko tɛ ko l'amour est aveuglé bata ne ɲɛda bɛ ko galadaga cɛ ko ne ko wallahi Jean wallahi cɛ ko ne e ni Lamini ne b'a dɔn hali e yɛrɛ ne ka di e wa mais bɔnnen don k'a fɔ dɛ jama ta yɛrɛ ma ka 12 ans to yen ka taa 40 ta e wata jɔn ye 40 ye voilà a yugu tan cɛbakɔrɔtɔ bɛ boli de la muso ne bɛ karamɔgɔ ye den mun ye bi la
Alma be. Ne kama ore ma alima be.